Nisɔndiya ye hanta ye ka hɔ bisimila o ka kunnafoni sen telimaw kɛnɛ kan Maliba TV 1 jabaranin kan sunkalo san 2026 daminɛla bi araba février kalo tile 18 san 2026 o kalo belebeleba in ɲɛkɔrɔ sumamafɛnw sɔngɔ bɛ ka mɔgɔw jɔrɔ o sira fɛ gouvernement bɛ maaw hakili sigi ko suma maratɔ minnu bɛ k'u bɛ hakɛ bɔ yaasa ka gɛlɛyaw ni sɔngɔ yɛlɛli kunbɛn jago ni usine ko minisiriso ka fɔ la ko sukaro tɔni 25 de sɔrɔla sani kaloba fila in ka jɔ n'o bɛ tali kɛ silamɛw ni kerecɛnw ka sunkalo la. O kɔfɛ marabajɛkulu ɲɛmɔgɔ général de division Abdoulaye Maïga ye Union européenne ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Sahel jamanaw la Joao Gomes Gravino bisimila kunu o tarata février kalo tile 17 san 2026 o taama in kɛra sababu ye ka Union européenne ka fɛɛrɛ kura kɔnɔ ko jɔnjɔw jira n'o sinsinnen bɛ jɛɲɔgɔnya ni kumaɲɔgɔnyaw sabatili kan ni AES jamanaw ye. Union européenne bɛ tali kɛ jamana 27 la o tɔndenw y'u ka cɛsiri jira u ni maraw cɛsira sabatili la ko kura. Ni hambore no hamta kɔn kibera kunnafoni na hama daminɛ Nigeria Ameriki golmasiri tabaga kɛmɛ ɲɔgɔnna bɔɲɔnko sera Bushi Nigeria worodugu kɔrɔfɛ ka kɛ ni golmasiri tabaw ka kuma lasela ye o laseli min kɛra tɛnɛ février kalo tile 16 san 2026 min kɔnɔna la Ameriki jamana bɛ ka susuluwaleya bun jatigɛwalekɛlaw kan ni Donald Trump ye fariɲɔgɔnko jalaki siɲɛ caman a ko min bɛ ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin kerecɛnw ma jamana kɔnɔ Abuja yo o min galontigiya siɲɛ caman. Ama kunche Turki jamana kuntigi Recep Tayyip Erdogan ye eskali kɛ Ethiopie jamana ka kunho tarata ni abe santani kele bɔ umi semanchu o jamana kan a kɛrɛfɛ a ka marabajɛkulu ɲɛmɔgɔ Abiy Ahmed ye bolonɔbila kɛ sɔrɔ bɛnkan ba filala minnu kun ye ka Turki ni Ethiopie jamanaw ka jɛkabara daminɛ kokura sɔrɔ ni lakanako kunyew la ka sabu kɛ gɛlɛyabaw ye Addis Abeba ni Asmara cɛ. Ni de bɛ dansigi aw ka kunnafoni sen telimaw la Maliba TV 1 jabaranin kan.